Kelemeka Awa Jabani so be sako ninka oksigi ka onyashi TV ma ni auka bidun Kibaru kene sigile. Kuna fone munu bambulo bi olum natali ke femunu kan odoye M5 RFP olum moko ni dansiki uga wulika John nunu nani kle flaina ka sababu ke seli masurunya ye. O temelen ko ka boyi amena kuma femi fene kan oye centre mabli ale koni kelembe sisando mau sigiro ye ma minu no lubora u sigiro la mali chamache maraw kono ninka na faba konnala. Soni amena ni kuna fonu nunu wala auye. Ali manau au ni shukokura au ka bidon Kibaru kene konnala inafo kuna foni danye kuma bola anya fonya na tuko yamina mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques namba le wole M5 RFP okoyina bobaho koni bena kanka fo wina uga sharia susoli bara okolu koni sunsoro folo ka sababu ke seliba ale koni masurunyali uya jira ka fo ku bina madun to uku ka seli ka labe ni ka lanyama ya ko nyuma here ani baden konnala o wati kelina Mahamadou Issoufou Alassane Dramane Ouattara, Macky Sall, Aleni Nana Akufo-Addo, n'olu Côte d'Ivoire, Niger, Ghana, ani Sénégal jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni makɔnɔnin bɛ an ka faba kɔnɔna la yan nɔ sini n'o bɛnnen bɛ juillet kalo tile 23 ma. Ala ka bɔda ɲuman o kɔni nɔgɔya an ye nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka wari marasow n'an b'u wele banque walima établissement financier olu ka lafasatɔn n'o ye syndicat national des banques assurance et établissement financier ye olu kɔni tun ye tile 3 baarabila boloda bi juillet kalo tile 22 a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye ko baga kɛra u ka baaraɲɔgɔn dɔ ma ni k'o bɔ a nɔ la ni k'a nɔna bila ni maa wɛrɛ ye o ma bɛn u ma min kɛ u tun y'a fɔ k'u bɛ bɔ tile 3 la ni ka baarabila in kɛ tile 5 ye nka sigika kuma mana kɛ fɛn o fɛn la ni ala sɔnna a ma fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ o la o hukumu de kɔnɔna la u n'u ka ɲɛmaaw kɔni kumana ni ka bɛnkan sɔrɔ yaasa dan bɛ se ka sigi baarabila in na cogoya min na u y'a jira k'a fɔ ko k'a da malidenw tulo kan ko baarabila in kɔni na dan bi ma ko ni ala sɔnna a ma sini sɔgɔma u n'u ka baaraw daminɛ ko kura an b'a fɔ halisa ala ka hakili ɲuman di malidenw ani jamana ɲɛmaaw ma. Alisa kunnafoni nasiraw la an y'a fɔ ye kunnafoni la kumabaw la k'a fɔ an ka faba kɔnɔna o kɔni kɛlen bɛ maa dɔw sigiyɔrɔ ye maa minnu n'olu bɔra Mali camancɛ dugu kɔnɔna la ka n'u sigi an ka faba kɔnɔ ka sababu kɛ gɛlɛyaw ye mun y'u sɔrɔ u sigiyɔrɔw la o de kama an wulila ni ka se centre mabilen na ale kɛnbɛ ni maa ninnu dɔw bisimila yɔrɔ ye bi yaasa ka faamuya sɔrɔ u ka lahalayaw la min bɔra o taama la an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Filaw ni dɔgɔnɔw olu ye Mali siya kolomaba dɔw ye. A bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn la bi Mali camancɛ maraw kɔnɔna la gɛlɛyaba nana se ninnu ma o min ye kasaraba lase nin sigiɲɔgɔnma 2 ninnu ma. Dugu caman de si tununna nka maa minnu sera ka kisi olu ye u kunda Bamakɔ kan ka sababu kɛ sigiyɔrɔtanya ye. An ka faba n'a lamini kɔnɔna la sigiyɔrɔba 4 de kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ maa nalen ninnu ye. Falajɛ Garabal, Ɲamana Garabal, Centre Mabilen ani Senu. Centre Mabilen dayɛlɛn kuma ni bi cɛ a bɛ waati joli bɔ? Bon, Centre Mabilen an bɛ yan nɔ pratiquement a ye san 1 dɔɔni bɔ parce que an nana mai 2019 Centre Mabilen dayɛlɛ o la mais o y'a sɔrɔ déplacés tun bɛ Bamakɔ kɔnɔ ka ban mais comme déplacés tun bɛ yɔrɔ dɔw la donc gouvernement yɛrɛ y'a jateminɛ a yɔrɔ yan Mabilen ta minnu sɔnna ka na volontairement de façon volontaire ka sɔn u yɛrɛ ka na olu de bɛ yan nɔ donc olu bɔra site ninnu na Falajɛ Ɲamana olu bɔr'o la ka na Mabilen la yan nɔ bon centre kɔnɔ yan sisan an ka mɔgɔw bɛ taa mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 49 na mais Bamakɔ yɛrɛ bɛɛ déplacé sisan an ye déplacé min sɔrɔ o ye mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 13 o ye Bamakɔ ye. Centre Mabilen ka kɛ déplacéw sigiyɔrɔ ye o bɔra Mali marabagaw de la wa olu de ye dɛmɛ kunfɔlɔw kɛ. Yɔrɔ in état de y'a ta so in a 3 niveaux bɛ état de ani kuru bɛ état de y'a ta état y'a ta o y'a sɔrɔ courant t'a kɔnɔ ji t'a kɔnɔ o ye courant lana ka ji lana bon ensuite ka tila ka accompagner ni suman ye bon o bɔlen kɔfɛ an y'a f'u ɲɛna parce que système on a pas système dɔ bɛ yen k'a fɔ ko prise en charge baloko la k'a fɔ ko permanemment ka wagati bɛɛ kalo kalo i n'a fɔ kalo kalo ka suman di
yan nɔ o système kun tɛ yan an y'a fɔ état ɲɛna an y'a fɔ gouvernement mɔgɔw ɲɛna bon vraiment u ka jija u ka partenaire las'an ma donc u ye partenaire las'an ma parce que pour la petite histoire a daminɛnen u kun ye partenaire bɛɛ lataa Mopti Sévaré parce que ko déplacé ka ca yen nɔ donc Bamakɔ kun tɛ en charge an nana gɛlɛya o ye an ko vraiment an y'a fɔ a kile dɔrɔn gouvernement mɔgɔw ɲɛna donc u ka sɔrɔ ka partenaire lase an ma i n'a fɔ PAM ni UNHCR ni fɛn ninnu olu ka sɔrɔ ka segin ka na an ma donc u nana ni dɛmɛ o la. San kelen ni dɔɔni kɔfɛ hali san gɛlɛya bɛ centre mabile maaw kan. N'i y'a jateminɛ yan nɔ cuisine individuelle de ye mɔgɔw bɛ ka tobili kɛ bɛɛ bɛ tobili k'i yɛrɛ ye bon or a caman tɛ baara wɛrɛ la donc nasɔngɔ ko gɛlɛya bɛ bon n y'a f'i ɲɛna an kun ye gɛlɛya min sɔrɔ o fana o kun ye baloko ye salon parce que partenaire kun ma na donc kɔfɛ de an ye fɛnw kɛ tuma min na an comment on appelle an ye laɲiniw kɛ voilà donc comme ça an ye plaidoyer kɛ donc u sɔrɔ ka na sinon o gɛlɛya kun b'an kan salon an ye baloko gɛlɛya sɔrɔ wagati dɔ la bon o ka bɔ a la maintenant problème yɛrɛ min bɛ yen sisan o ye nasɔngɔ ko de nasɔngɔ ko de bɛ an ka mɔgɔw la parce que bɛɛ bɛ cuisine kɛ i dan ma mabile kɔnɔ yan kɔni. Mɔgɔ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la n'u bɛɛ centre mabile kɔnɔna la olu dɔw y'a jira k'a fɔ ko degunba tɛ u kan. Alhamdulillah an nana développement social ani silamɛw bɛɛ y'an bonya fɛn caman nana dira an ma suman bi di fani bi di gɛlɛya wɛrɛ kɔni an m'a ye parce que kɔngɔ ma an minɛ ji minɔgɔ fana ma an minɛ. Kɛlɛ le bɛ an se yan o y'an gɛn ka bɔ an sigiyɔrɔ la k'an dugu bɛɛ jeni ka an bɛɛ k'an gɛn fosi t'an bolo don min na an bɛna Bamakɔ yan hali fini t'an bolo mais ala barika la Mali barika la alhamdulilayi gɔfɛnɛrɛ ni a baarakɛ ɲɔgɔn walayi an bɛ barika la ni o ye an fori bi o ye kosɛbɛ an fori gɔlɛn bi o ye hali bi an bɛ yan o sago ala sago. Bamakɔ dugu kɔnɔna la maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababu kɛ kɛlɛ ye olu bɛɛ bɛna ta maa 1713 de bɔ ɲɔgɔnko la. Fosi man di ka maa sigiyɔrɔ bɔ nka n'a ma ɲɛ ko ninnu bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababu kɛ gɛlɛyaw ye a ka kan maaw k'u hakili to u la sabula an bɛɛ ye malidenw ye. Nin kunnafoni o kɔni bɛ an nata Mali kɔkana kibaruyaw la o min labɛnna Idrissa Badimi fɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. An bɛ bi kɔkana kibaruyaw daminɛ Laginɛ Conakry funɛnkɛninw bɔra bɔlɔn fɛ ka taama ko kura kunun tarata juillet kalo tile 21 ka sabu kɛ kuran basigibaliya ye taama in kɔni kɛra u ka dugu bɛ wele ko Kankan. Kalo kelen kɔnɔna na ni y'u ka taama siɲɛ 4 de ye ka sabu kɛ kun kelen n'o ye kuranko ye ko ka sɔrɔ u ka jamanakuntigi Alpha Condé a ka fanga ɲinitɔn RPG k'a fanga ka bon ni dugu kofɔlen de la ka tɛmɛ Laginɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen kan. U ka kunu taama kɔni ma kuncɛ hɛrɛ la ka sabu kɛ taamakɛlaw ni finitigilakaw karila ɲɔgɔn na. Taamakɛla ninnu ɲɛmaa dɔ bɛ n'a tɔgɔ ko Sulemani Sakɔ ale ka fɔ la k'u y'u ka laɲiniw kɛ gafe ni k'a ta k'u ka dugu gouverneur sɛgɛrɛ ba polisilakaw ye ngara da u ɲɛ ni ka gaziw fili u kan o bɛɛ lajɛlen na u ma jɔ olu dɛsɛlen u ye wele bila fulanbiletigiw ma n'o ye jamanakuntigi yɛrɛ lakanabagaw ye n'an k'u ma Bere Rouge olu de nana ka na maaw bɛɛ lajɛlen jɛnsɛn ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko taamakɛlaw jɛnsɛnli o tɛ ninnu ka baara ye abada. Kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ don Gambi jamana kan baɲumankɛ tɔnw n'an k'u ma ONG olu kɔni wulilen bɛ k'u jɔ jimefɔla jɔyɔrɔ la an bɛ don min na ko bi ko sɛgɛsɛgɛli ka bolo da maa 60 min minɛna Yaya Jammeh ka fanga waati ni k'u bɔnɛ u ni na san 2005 san na. Ni maa kofɔlen ninnu tun bɛ fɛ ka tɛmɛ Gambi jamana fɛ ni ka taa u dahirimɛ ɲini na n'an k'u ma migrants nka u minɛna Yaya Jammeh n'a ka cɛdenw fɛ ni k'u don kaso la ni ka sɔrɔ k'u latunu dɔɔni nka ko maa 3 b'a la k'olu ni kisira baɲumankɛ tɔnw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka nin ko in ta ka taa diɲɛ kiiribonbaw ɲɛkɔrɔ waasa sɛgɛsɛgɛli ka sigi sen kan dibi min bɛ nin ko in na k'o dankɛnɛmaya. Kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ don République démocratique jamana kan u ka jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi a n'a nɔfɛmaw kɔni b'a la ka coronavirus kɔni kɛ birifini ye ni ka gɛrɛntɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu b'u ka fanga juguya la.
ni wale in kɔni jate minɛ na adamadenya hakɛ kɔlɔsili tɔn fɛ min bɛ wele ko Human Rights Watch u y'a jira k'a fɔ bagabali walew bugali walew minɛli walew fo ka taa se maaw weleli kiri la o kɔni b'a la ka kɛ ni fanga tigilamaaw fɛ ko ni wale jugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ye politiki maaw ani kunnafonidilaw ye ko ka sɔrɔ a b'a ka fanga ta don min na a y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ jɛ fanga kɔnɔna sinsin a ka jamana kɔnɔna na. Idrissa Badimi ka nin munumunu salo nunu kɔfɛ sisan an b'an kunda kɛnɛya ale kɔni bunankun kan coronavirus gafeba kɔnɔna la minisiriso min bɛ kɛnɛya kunna an ka jamana kɔnɔna la olu y'a jira k'a fɔ ko bi arabadenw juillet kalo tile 22 maa 105 olu kɔni joli sɛgɛsɛgɛra maa 17 coronavirus banakisɛ yera olu de la maa 13 olu kɛnɛyara maa 1 o de fatura coronavirus banakisɛ y'a sababu ye ni lɛrɛ 24 laban nunu kɔnɔna la ni nin jaabi nunu farala kɔrɔlenw kan o be maa bananenw kɛ maa 2494 ye maa minnu tanyana o ye maa 74 ye maa minnu kɛnɛyara ka bɔ nin banakisɛ in na olu ye maa 1869 ye a ɲininen bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ fɛ k'an bɛɛ ka jɛya wale nunu matarafa yaasa an bɛ se ka nin banakisɛ in kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. NFTV jabarani lajɛbagaw sani an bɛ bi kunnafoniw datugu an b'a fɔ an hakili bɛ halisa honorable Sumayila Sise la n'ale kɔni ye fanga sinamatɔn ɲɛma ye ale ɲɛmatunen bɛ bi ye a tile 120 ye an bɛ ala deli halisa ala ka ɲuman segin kana a ka denbaya kɔnɔna la. Nin de bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la min labɛnna ni ka lase aw ma fasiri jama bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna la an ka foli bɛ aw ye fo yan fo aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ala k'an bɔ su la.